a banna a dɔnna sebagaw dɔnna minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ final la Kigali Basketball Africa League jɔnjɔn sabanan kɔnɔna hukumu kɔnɔna la sibiri don bi matchw daminɛnen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ AS Douane ka bɔ Senegal olu de y'u yɛrɛ sɔrɔ ka taa final la ka Petro de Luanda bati kuru 92 ani kuru 86 o kɛra AS Douane ka victoire ye sebaaya ye ka taa final la Ali n'o ye Ali de Egypte ye olu ni Stade Malien ye ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Malien kɔni kɛnɛ kun kan y'u bolo kabiri waati daminɛna mi-temps yɛrɛ bɔra ka sɔrɔ u bɛ sanfɛ ni kuru 5 ɲɔgɔnna ye u seginna ka na troisième quart-temps na ka gange kosɛbɛ nka quatrième quart-temps na laban na kɛlɛ cɛnni bolo yɔrɔ dɔw la an kɔni an y'a ye k'a fɔ u tun bɛ se ka match in gagner mais u cira bi kuru 78 ani kuru 73 Mali jamanaden dɔw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka Mali cɛdenw jɔkɔrɔma don an ye kuma barani tɛngu a dɔw la an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Mahamadu Dramé. Bon match ya ɲɛna an b'a fɔ a ɲɛna u ye baara kɛ u y'u seko yɛrɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la donc deuxième mi-temps de ma ɲɛ u bolo dɔrɔn donc différence kɛra mun ye à peu près 5 je pense 5 différences dɔrɔn de tun bɛ yen nɔ bon ka faute de cayara dɔɔni sinon premier mi-temps u ye baara kɛ fo ka taa se a dan na seko dama yira o y'o kɛ donc an bɛ mun f'u ɲɛna courage donc o don n'a nataw la don wɛrɛw la u bɛ se ka yɛlɛn ka tɛmɛ nin bɛɛ kan quoi donc c'est pas fin du monde u ka baara kɛ toujours o de don o de bɛ ne bolo k'a f'u ɲɛna donc courage. Mali Bisansi, Mali Bisansi, Amalide Bisansi, Mali Bisansi, Amalide Bisansi, Mali Bisansi, Stade Malien. En tout cas, match kun serrelen do. Match ɲɛnama kun do, an ka joueurs gérera kosɛbɛ donc vraiment on est content et ça s'est bien passé quoi. Match bannen an ye coach Kaba sɔrɔ a ye kunnafoni minnu fɔ an bɛ n'o da aw tulo kan. Défaite ni vers la match laban na n y'a fɔ cogoya min na denmisɛnnin joueurs de tun bɛ terrain kɔnɔ a wagati la manque d'expérience n t'a dɔn n b'o fɔ bamanankan na cogoya min na wagati min na u kan ka passe kɛ u bɛ tir kɛ donc n'u kan ka tir kɛ wagati min u bɛ passe kɛ o b'a la wagati min na a fɔra k'an kana faute kɛ n'an ye stratégie bila en place o wagati la u bɛ faute kɛ donc manque d'expérience l'inexpérience parce que les leaders dans cette équipe là aussi c'est des joueurs de 23 ans 21 ans 20 ans Ruben il a 19 ans il a beaucoup apporté dans cette équipe c'est denmisɛnnin dɔ mun bɔra académie la Sénégal donc a y'an dɛmɛ kosɛbɛ bon Jara ka dɛmɛ o tɛ se ka fɔ ka ban Berté la même chose donc Jara ka bɔli o kɛra défaut y'an kun fɔlɔ an y'a essayer k'o datugu Ruben nana a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la mais Jara ka donni ka teli n'ale ta ye donc o yɔrɔ kɛra gɛlɛya ye an kun match laban na kosɛbɛ parce que an tun b'a dɔn k'a fɔ match laban de la juin tun bɛ kɛ donc ani minnu tun b'a la u degelen bɛ compétition in na ni y'anw siɲɛ fɔlɔ ye c'est denmisɛnnin dɔw bɛ nin na Jara Berté u y'u ka compétition fɔlɔ de internationalement u ma joué équipe nationale yɛrɛ fɛ fɔlɔ donc c'est an bɛ se k'a fɔ ten cogo de la donc expérience y'u jɛ match laban na parce que match sugu la a bɛ joué vers la jusqu'à la dernière seconde an tun y'o de kɛ bon an y'a fɔ wagati dɔ la a kana faute kɛ nin wagati la mais o wagati la u ye faute kɛ donc ni y'o kɛ dɔrɔn kuru a bɛna fili kun donc an bɛ se ka o de fɔ ye a ko la quoi. An b'a lakodɔnna k'a fɔ k'u ni Petro de Luanda bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jɔyɔrɔ sabanan nɔfɛ jumadenw an bɛna o kunnafoni d'aw ma Voix de l'Amérique ka Basketball Africa League kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenw kan ka lase aw ma Cheikh Thioro fɛ kabiri Kigali Rwanda jamana kɔnɔna la a y'aw sɔgɔlen to VOA Bambara la an ka kunnafoni kunkun n'a ɲɛɲɛw Basketball Africa League kan an bɛna o d'aw ma don n'a nataw la aw k'an bɛn.